Bonjour, salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ami bele yeni fo bituguni kana bon ka abonné au ni followers ka bela jeni fo mi kassa so kassa alhamdulillah salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Donc amna kun vidéo mina essayer ka la banjona na misi mina essayer. Donc ay vidéo partager jona et à partager jona. Bon son numéro kana amna ndamranga groupe fenen kandoni anye groupe mun blasenga anye groupe fla anyo blasenga groupe follow oui WhatsApp WhatsApp ya ira anna kamse ka 513 participants amse ka moko kemeduru ani tan saba au drone psikata. Donc au coffre WhatsApp c'est ka ato angateme au hakega. Donc groupe créé la domina à peine un groupe créé une information bla réseau quand à Maroc mais duro en étant ça va au dafala. Donc dafali qu'on l'a là et puis Maroc a demandé be kan kana Maroc chama be kan qui plaignait demande na jea. Donc ni administrateur ça va dénommer Follow Bachili, Flanaoui, Daniel et Savanaoui, je crois, Mboteiru. Bon, mais Bachirou, Ani Daniel, au lieu de garder réseau comme Kosovo, quoi, ça dit Facebook, pardon, WhatsApp, quoi. Bon, mon nana ira ko tiens là, on va faire adhérer groupe là, parce que groupe n'a pas marre mi, amina débat chama organiser groupe, amina benga chama organiser groupe, quoi. Bon, on me yon blasera feneni. Sera chimambe amsika surtout demsen no be akadu ka ke chroniqueur akadu ka ke activiste ka moro kona ke chuko kuma na fo chuko. C'est vrai betse ka ke kele mais na yemo ko blasera. Betse ka don akanga baraka chuko na surtout amena moko fenen kala dans la communication. Donc amsika kuma chuko bina. Donc WhatsApp ou quoi faire nana albi moro ka cham moro ka ningali ka cham moro ba fait ka adhérer. Donc automatiquement nana Telegram créé. Donc Telegram nana créé un Telegram groupe fenen dilan. Bon alhamdoulilah folanye ko be ganga yele nyongo mangoni Telegram e moro ba kelen so na 1000 adhérents au niveau du Telegram ngamina baradamne Telegram na de temps en temps na WhatsApp là odia to nyaani ni be fe WhatsApp ka be ka chuko bele ki parce que Telegram ka problème là il se ka WhatsApp kono ka Telegram kono ça gêne pas il se ka fla beke la bon mun frère mega wolelu ke mun mega message ci ka numéro ci je vous en prie bara no ya administrateur ma abena il faut m'adhérer lien be keita chekmar keita ka fenga abenga page ka abenga Facebook ka. Donc na dona be lien nunu automatiquement ka ngam ga bodo. Bon, dans le message, il faut m'ajouter, torté téléphone numéroté. Et puis, ce que tu as ajouté, tu connais. Bon, en termes de dialogue, il y a de groupes, mais niveau de groupe, il y a ni vraiment, sera maïra, et vraiment, il va faire de groupe là. Moi, il va faire de groupe là, il va faire quel dialogue là. Et bien, il y a trois fois, ni trois quatre ça, ni qu'un numéro flené, à cadiner, à un frère, à un groupe marocain. Mais un numéro blague, t'as tu vois, un numéro cinéma, mais quand on code fort, avec message de blague à WhatsApp là, n'a blague à WhatsApp là, ni mouillé match administrateur ou on va faire un groupe quoi. Parce que net n'a pas tout nous comme de commentaires là, quoi ta numéro ni, ay baram no ya moko polo, mo kuma là, il veut un numéro sebe tout ni, ne bla munde gani, il a numéro madi, mais quand kuma faut kuma là mais. Il veut un net de commentaires qu'on a, donc c'est pas la peine à faire un numéro qui manque, net de commentaires qu'on a quand on a un numéro ni. Daniel ani Bachili ou ka numéro donne de do ne munta don ibe message blanga WhatsApp kono ma chuma ubi do groupe là fenen kon la nga page ka nga Facebook kon la lien dobe ni o digedro habita directement kata ni groupe kono donc ibe inscrit sans problème et à partager à noya. Bon qu'on fait kunu anga kuma konna la
abaro mogonfin mo roni fodoni ambeka nyonga famiola mogonfin ni be kodola ni ite ka keni sirawore mais be ka keni dusukun kanu re parce que a kadiye iba fe ka dilanganye ala bi deme akonla oye mu yetuguni son nganda mo ne retala mais agnini au fait. Tu veux le numéro WhatsApp, il faut aller sur ma page, il y a le numéro WhatsApp là-bas. Donc, magnini au fait. Naka kuma la mekanya. Ateye kosebe farafina, mais arabu jamana okan. Ambalma munumbe abse ga wele lige. Ando maga munumbe abse ko wele ko nyiniga. Dina nyomoro do be na ma fo munuma almamion. Nulu be kutuba kalan kuma do la. Ube to kutuba kalana. Abse kani dina nyomoro aba kasi tolai. Abeka kutuba kala abeka kasi. Mais mogorebe avec a yorom kala kutuba la. Mogorebe se ku o yoro kelinta ko kala ala te foi dengele ko tigira o ba kala yela o te foi parce que ni be ka fin ke ni be ka bara do ke ni ala kanwe ni sila yoroma ala ba bolo de dusukunga ka yire la ki be ka mu ke be ka kenedi abi ke fin sugu do de yire ti se contrôle ti la it se ko do wajulu kela do be ube wajulu ke nu sila yoro do la ube to wajula yebise ka chokoroba balugu re kasikame nyeji dron bolitede iba kasikame ida balibi ba mais munu ba don abe kumamna nolu feneni u dusuku ya sanuya ka ala kuma kan ka reçoit ibe abe to kuma lo fene be kasi donc sinimani théâtre pote mo nyekoro kote do ba kuma ke bita suro mogo ba min binani mogo ba keme ubeto kuma la drobe kasi anga chogorba munu tara mago ba fode ko almami be to kutubala iba kasi kame ina fo dereni ala to no ya beyo ne kuma mfone mogo ba de ya fo ka teme do re ya fo ni yele ko ka teme ma fo dingile kula ma fa ko ro famia Shogel kanu dronte mali kanu de do ni sila yoro dola arabi fendo ire la munga bo hakiliba donc a bibla position dola ici temuna au kofe ay partage ke atigla mo ko ngini fe ko ngana tofo mais nga kunu kumala mtunya yira ntna sigoro ka tuguni manga kuma konlala atigila mogo yi sinsi yoron do de kan ko yoro konna la ko ne re duna filila ko parce que ne ya yira ko ne ya fonga kuma la kunu ko shugel mangene ko est-ce que gouvernement sirad ne maka foko shugel mangene nya tigila mogo nyininga ngo shugel beta barake yoro la wa atita barake yoro la ma fe nga jabe o dronde la maseka jabi soro awre bo jabi do sugar be ga ta barake wa te ka barake aw go do o ikeli flana premier ministre intérimaire o nommé la wa o ma nommé o nommé la o koro ko anga premier ministre dawlama ami mun kofe anyi mun kanu aka chiena ka chesiri jamana chesiri no sugali mo gore nommé la soni akasika wuli ki jo asenga mogo ni be dese ka koke i fari mandila de sinon mogo ni fari ka dila ibi sagoke mais mogo ni fi ni desera ki sagoke kuma ko do de be i kungolo mi dimio i disi mi dimio banatilao banabilao i desera ka wuli ni e koni desela kuma ki sagoke ko do de be ne keita ko de la on a me politique ke mogon finya
angana nyinoko adamadiya o kana nyinoko olu ko droit de l'homme ko Mali bi ka droit de l'homme violé mais on a premier ministre a fola ko banabala a ma fo ko banabala o abe situation la ma dogo dien mo la beba kalama mais ko auto opposition là sanction d'otala al ni gouvernement ma boka communiquer officiel ke Nations Unies mogot mi se ka sorcela ou tchela ka Mali gouvernement wele a agnaté premier ministre là kuma do be ka fo et puisqu'on a une sanction d'ota on m'a fait la sanction munta on veut savoir quel est l'état de santé du premier ministre on t'a fait la sanction ta morokan morom degundo doni Nations Unies mo ke mo tigila mo o mo nyingali ke o ne o de fo a yirana ma bonya de nya yirala ngomi bonya yin wele ye bonya bari danika an kumana mais ha nyini fe ko ngana to na to fo mfrenga hamina tay mie muno fo obise ga so akila parce que ko mo chama ne ka video chi katama donc sono ngana ndama ko kumala mini yoroni fo ka no bola mogo ambaye dongo do plateau ka iwela kumina ni filibola soni ki damaga kumala iwele ko ne ba fo a tienre la ne wala tan mais ay ne présenter chogomina ay ne la don chogomina a don chogomanya filibala doni ibo rectification ke kasoro ki ka kuma damne mais ni mo ke ni eyi bla kuma kan filiba kono kuma to ibe na fe fo obe o mais fin yoron dobe abe foko l'effet de la communication mais journalistes ou be kala fin dans la surtout munu be abe fo munu mako les éditeurs ani les comment on appelle ça et alors yoron to balangono abe journal chamambe de nabuta abala abe sika titre bléblété titre bléblété de journal ferré parce qu'il a commencé à journal feuilleté sur le qui va s'en ôter titre bléblété de journal ferré donc c'est la même chose comment do fola mo grina kana ilame mais comment faut tu manier mais so itungi dama kuma le tumo rectification go c'est vrai atigila mo ko irana ko anga petit ndobe Oyo black kaola mais ne ma bande ni kuibe kuma me so itama o tien mais kuma yoro do be ni nyini ngalo la ika se ko jabi ni o jabi iba do ni kuma kanga tanye obe ni kuma mangate katanye na mo si do ne ka do mate mo mais me kuma mfo ni ndan bala ko me tien kono me nga tien ma sera tama ni fila yoro na ma yira ngum fila yoro do atigila mogo ya yira koma konga na tofo nindo na detail dola abina don John le do donc tiere la nyinda la kandama ntina do detail la donc akana jigina parce que ayere koma konga na kuma konga na tofo nindo na detail la si ça beba don John le do mais yoro meni intéressé ako kone kuma do fo kone ko premier ministre mangene mina o nyini nga kuma do la gouvernement ya fo gouvernement ma fo sugal be position du man labi adani ndo wa mada mogom ka kena obeda hôpital la wa mogom mangena ole beda hôpital la peu importe où me fo gouvernement est fin fo gouvernement ma fin fo malien nyete borokono malien nyebala premier ministre intérimaire de be donc beba don ko sugal fari mandala donc Keita ya fo Keita ma fo dienye bala mais Keita tna donné ka fo ko ni ne bala Keita ko a fola évacuation kuma tun fola quoi est-ce que gouvernement yo fo gouvernement mo fo Keita ma fili bet ma kumana Keita ka kuma dlaniteo bet ma kumana nya yira mesri nga kumaka Shogal fari mandala mo fo me sigaka o te fili dengeli benyabala na tunga kene
Bituato a Ebara Damine. Oui, que les flanants, premier ministre intérimaire nommé là, Benyebola. Sabana, décision d'Otala, Sugar Tortuman, il y a décision là. Mou fait un faux. N'to d'abla mou faux. Donc, mou faux que Dieu. Mom fari kadala ate dadrotre sola. Bana balao, bana talao, ni fari kadila. Mogo ni fari kadila. Mogo ni mogo kenemai. Ibita examen ke ibe sigikaso. Mais ni dalai kodo debe. Shoga ka di li belebele mbaga sogono. Shoga ka so yumamba deni. Shoga tise ka togono ka reposer wa. Aba reposer hôpital la muna. Hôpital mo reposer li gero ya. Au contraire, ni repos de dos. Jamana ba blagata dugudo la biti reposer yorom na date de kumamna. Donc mo obse ka foko kete mfo gouvernement ga ko donner da gouvernement a fo gouvernement ma fo mo nyeta la. Mobili jol menga soda la. Ne a foko mtare do ne ma foko mtare do mo nyete mobili la ne ga soda la wa. Ou nyebala. C'est la même chose. Mo mina dosi sa mobili kono ka mobili boli. Ani mogom gogo mobili John Meketa ka soda la. Kuma kelen de wa, kuma kelen de. Ah, ika mobili konoro kainde. Mogom be mobili dale ka do kono. Ah, ni mobili konoro kainde. Ah, ni mobili kulumba amai. Kuma kelen no. Ah, ni mobili John Bika dala. Ah, ne koni ya mobili konoro abeta ne ka hakilina na abeta. O kuma kelen ya. Ne te douter mokoshila benaka donia do ala be son miadia mais ka fo kiba fo ko keita be fili la kibo tonda duma ah ibe wuli so ma jono fede no débat yi atigla moko dia akan woli dien fantan nan bela mais na be kuma ka nyon famia o de cheka mais na be kuma ka te nyon famia problème be ne be nta fo minga kuma me insista ka ni ko mogoma il m'a mandaté ka kuma do fo il m'a tigi do yo mais ni a ni bebeke pere musique bana ma fo ka jeya na fo la ko mogoma ngene il kani toro aka comme on dit quelqu'un est malade il veut toro kati. Il y a plusieurs étapes de la maladie. Il y a plusieurs niveaux de la maladie. Banadobe avait fait le stade terminal. C'est-à-dire qu'il faut que ce côté-là, au stade terminal. Dobe avait fait que la maladie vient juste de commencer. Dobe, il a dit avait fait, bon ben ça peut aller, c'est pas une maladie aussi un peu chose que ça. Donc, une maladie dans le sens scientifique, Korodjumanibala. La maladie, pardon, la fatigue, est-ce que c'est une maladie? Mais une fois que des défaillances dans le système là, ça devient automatiquement une maladie. Peu importe combien de fois là. Parce que d'autres va faire qu'il faut diago ya la kolu tient boubolo. Il me sait qu'à d'autres ton da dougma ne ma bauma. Mais ni que ta ton da dougma yoro yoro be wuli ki joso ma jona fede. Mais au débat en négatina. Ni mo fene ko ka ba débat ke alhamdulillah mais ala fo mais ala barkada je suis prêt à ce débat là n'importe où partout dans le monde. Au débat je suis prêt à ça. C'est un débat d'idées. C'est un débat d'idées. Il peut aller ton da yoro douma débat d'idées là. Mon ami c'est qui wila qui jo depuis son jona fait. Il ka kolosi samali damine. Ne be réseau quand ne donne de réseau quand au teke ta boa jagan koi amenyongo boyanoe keita même sur les réseaux ni koko mogo be keita ka fon la dje ni ya faranyonga keita ka direct kofe munu ba ka vidéo ta ka tiketa munu ba ka vidéo ta ka ta yan fait munu be ka war soro ni keita toy subhanallah ala kele de ba dado ni ene ka 24 48 heures vidéo ta nera anyabe muna écran na côté de nebe tla munu ba tata naya franyonga en 24 mois je peux faire plus de 500 000 views ni beka ni a beladje fefe yata ni a be franyonga akachani 500 000
mais Keita yɛrɛ t'o kɛ o mɔgɔ b'a kɛ n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a ka ca n'o ye mais an t'o lajɛ mɔgɔ bɛ ka wari sɔrɔ ni ne tɔgɔ ye mɔgɔ bɛ ka wari sɔrɔ ni ne ka kuma ye YouTube kan Facebook kan TikTok kan ala kelen de b'a da dɔn mais o si ka dɔrɔmɛ kelen tɛ n kɔnɔ u bɛ ne ta de ta ka taa wari ɲini n'a ye mais o ta tɛ ne kɔnɔ alors donc on va continuer dans la kuma excusez-moi une seconde voilà on va continuer dans la kuma Mali sanction bena Malika a mangate ka baramogola a sanction a dabola kamari a dabola kama kunjumana ka Mali ni a men ko kobeke ni a men kibina fendoke c'est parce que i bolo la blande do mais ni fen do bi singoro mogo be to songa do de ko kame do ke ala ka fen be aka atigla mogo ka nyine encore donc les sanctions ananani o hagida nyongona de anga fen do be maliga mali be nyine francico mali be francier ka francitoy adamolo de kam parce que ni e mogo nana accusé kodola 600 et ko kibita plainte do moro kama mais e ma plainte do foro mais o tigila moro o be fin do kono o lu willa ka automatiquement bo enye ka foko non e be sramka e beta donc ki ka morali cassé et en même temps i ka ta plainte de yoromna yu moko fene re de bolaka e gauche ni sanction doy akuma koroga bone mogo be ka tlonge ga ko la makoka nyo de fongo nunu ou te bon nyon kokoro nunu ou bolo be nyon bolo ni a dané mani ni malikola ni a dané mani sanction kola n'était à Nations Unies la tugoni ni a dané ma mais me fenge minga bo hakilima me fenge franti tse ka bo fem la me fenge fem be djien be marqué parce que mogo be ka ni kuma fo chugo mena ko depuis djien ba ka djien ya la anyona del make e jamana mumara o jamana de bo ka be plenty do e kama donc la malwali sugum de do aka bon hakilima abe comme 600 ou sigila nyongo ka kuma doke antse ka malito ayerema parce que mali be kanani la gauchilier mali ba fe ka Alassane Ouattara la malwa ni chokorobato anga partenaire ba mali ba fe tuni ka France fene la malwa am se ka sigi ko la je chuguri nyolu ka jadimne am se ka to mali ma chuguri ko mali kanani la malwa ni la gauchilier Côte d'Ivoire ni France ka o se ka ga chuguri mais ab se ka ke am ivoire on tato krefe folo kona koro kama Francita o yoro ngelen kode Francita iboke ali kito iga dlanga ere bodla owe mune nya kuma fo mesiga kuma ga bituguni Francita Nations Unies bina Mali sege nya foyo ngabna ke ni premier pas sanction sinon anga sanction ni analyser folo anga sanction ladje Mali be ka effort ke wa Mali te ka effort ke Mali be ka chesri wa Mali te ka chesri Mali be ka chesri mais Mali ka chesri est-ce que au cas du au lieu Mali ka chesri avec ka beuma wa Mali ka chesri te ka beuma Mali ba fait kani accord ko ka dlanchugo mina o mandoui fem kadoui Mali ka tige fly comme yo Soudan tige fly chugo mina Mali ka tige fly John de mercenaires rebelles djihadistes John de yo ou armée Libye français John de Beka mercenaires armée Ukraine autant en américain otoko duguni de afola ou ye tibla mercenaire bema mercenaire fefe bena ngo mercenaire de Beka ko ka marfa ou fere tuguni risuma John Beka mercenaire armée Ukraine c'est l'OTAN c'est-à-dire l'Europe et les États-Unis
John de mercenaires ni rebelles ni djihadistes terroristes armée Libye, c'est la France et l'OTAN. John de Ato ou Kateme Libye Kabdo Mali kono, c'est l'Algérie, le Niger. Amsika Nino Kochuguri. Donc Mali kani accord application kon la. Mali ma décision barota dongoa. Faut mo a benadoma ma bedoma. Mais ne kon manda magala nya information nya kibaruya. A information kon la a fola ko Mali kanka 26 000 ex-rebelles ko lukanga armée intégrée. Mais Jombe oye ka fotuguni ko blocage be accord de paix là. Mais mouyene étonné. Mouyene étonné. Au dia tonya fo malien toujours. Moi me femme no fait reçu boulot. On va sur follow de. Minan kuma bi kuma ga di de a partager, a te ka partager avec un taux de toro parce que mo ta don. A dû à partager. N'oubliez pas me kuma jodoni katemeni ni follow. Anye WhatsApp créé. Ni moun m'a fait cadeau groupe nuna. C'est pas la peine d'avoir numéro 7 dans commentaire là. Nga numéro de téléphone avec nga page kan Facebook kono abse cadeau. Na yaye avec message blanc. Na message blanc, nebe message chi administrateur uma. Administrateur mo fla de be bachili ou mo sabade de me fla ou de be activité la kosobe bachili ani Daniel. Oye WhatsApp tay. Mais WhatsApp a fala kaba. WhatsApp crée la domina. À moins de 3 heures, 4 heures de temps, c'était déjà rempli. 513 personnes, dont moi Dorothée tourné. Mais par contre, il y a un groupe flânant de créer WhatsApp ou des Telegram. Donc, on va dire que Telegram a téléchargé. Parce que n'a pas de Telegram, on met tout son comme quelqu'un nous na WhatsApp. Mais on a débat l'entier à bébé Telegram de gars. Parce que Telegram c'est que Katafo moro binani ça frôle moro wa binani 200 000 personnes Telegram de ce quota. Donc aya ka chogo bela aka se ka do Telegram kono parce que nya yira ngo yani weekend tie nanye 1000 personnes sur le Telegram na droit. Donc ami bara damné formation follow amino damné Telegram kono. Donc ami na commencer ka mo former en même temps kibaria munube keta tseka po fembe kalama na fm muni mama ni na fait akana information langolo partager groupe nunuga akana na ibiseka waro soro ni chugola de itie bani la de ni karmo kebe de ni soma de ni bise na de mon frère ni bébé Afrique bolo me gelea bandala. Donc vraiment groupe te créé là au kama groupe be créé am seka nyongo blasa la chugomina am se am kuma chugola chugomina am seka débat o ka chugomina am seka maliko famia chugomina am seka frafina ko famia chugomina. Donc bébé qui ka hamina tadi. Donc on dit kama groupe nous créé là anga nyongo kibaruya akela Malio akela Burkina yo. Donc groupe nous ma créé Mali kelen kama. Même les Gabonais, les Camerounais, les Ivoiriens, les Ghanéens, les Libériens, ben de psychiatre de nos groupes là, tout le monde peut intégrer le groupe. Il n'y a pas de distinction. Donc ni problème de yoro et que abe au ninga nanya la jenam se kan damala mandamala menan tanan se kan damala mayira la antisi. Mais aïe n'a qui va faire moun dalua babolo akana ni fin kana kumate video langolo dobe mogobe fane ni baneni ke video mna ayake ala kamenta fe wolu video kateme anga groupe ko ayo nyongo mbunya video man denget damano be video kela damano be activiste damano be nyolu yira anga administrateur la nolu ka video blela kuma kala je ni doyama ni fin sugu do ba kono ou bien ka transition la gauche droit ka video retirer ka ba groupe la. Parce que on fait un groupe qui doit être nini ke roy bebini sakuke mogoroba obe autorité obe donc ani bebunya fin sous dobe on va pas accepter sur le groupe mo foko jeya ko nabina ne kibare aka foka jeya ka sanya mu daluana preuve ba bolo. OK, voilà. Donc ame sanga na nga kumaga nay accord la je comme nya fa chugumina. Premier ministre Yaira albi ame ala de la laga son kenyan noya an premier ministre Yaira ko yoro dobe olu sikata yoro dobe olu sikata mais ama benunuma
Mais pourtant, Mali est premier pas d'ok. Oui, que les flanants, Mali beka ka chesri, ko sécurité kana jamana kono. Mais malheureusement, Mali armée beka la gauche. Russie mou fena ou teka de amma, ou banbe ka donc c'est d'état en état, mais ou beka Russie ou traité comme étant des mercenaires, kou saboter, kou la gauche, moro ka baoula, ka ira, kou mercenaires ou de dos, c'est pas des soldats russes. Mais ne ba nga kuma kelina. Morom nana san konono abika jamana kono kabi deme. A desela. E moro wala so na ke deme. Dese barato galon tigala zo mum tume kan ke ka jamana choué. O ko e nana ne morom ye ni maile ni bengali kala di. Mais tangue na ma bengali ke e kan. Tangue na bse ke e deme ke bo gelea kono. E mago dele mo. E mago dengele be o tigala moko kuma kana. J'ai dit de ne pas me laisser de numéros ici s'il vous plaît. Bagari, il faut retirer sa message sur Facebook. Donc, je dis Facebook, WhatsApp. Donc, il faut que Géléa, en ce cas, nous famille. Mali a brodi au partenaire vraiment auquel a gâché nous boulot. Mais on a une Nations Unies, si ça de Willa. Premièrement, ONG d'Abe avait formé ONG internationale d'Abe avait formé Human Rights Watch ni au Nyamoro Farafina ni française de deux là. Attendez, donne-moi une seconde là. C'est que je supprime ton message. Je crois que je parle à des gens pour comprendre. Si tu ne comprends pas, ni t'es capable de message supprimer. On vous parle, vous n'écoutez pas. Je vous dis de ne pas. C'est pas ici qu'on met les numéros. C'est sur mon groupe, comment on appelle, sur mon compte WhatsApp, vous mettez les numéros, pas ici. Donc, Nations Unies, où il fera ni ONG ni France, comme Malibeka Benganike. Albi ou Norembe Moura de là, qu'on fera la Moura. Mali Dunya ira, Kaye Mounou fera Moura, terroriste de dos. O Mali kelen nana yira tuguni ko daluya ba bolo terroriste nunu Francis nobala Francis de beka ko armée Francis de beka ko informé Francis de beka ko aygota munu beka numéro blanc mu beka numéro supprimé ka boya. Moi je vous parle, il faut écouter, on a qu'à se respecter ici. Aïe mes numéros be supprimé ka boya. Donc salut à toi Kadi ma chérie, comment tu vas? Donc Nations Unies frala ni ONG ani Francique comme Mali Bengali ke fena Moura munte tien aux Nations Unies kelen de willa aux Nations Unies kelen de willa ka sanction be Malika aux Nations Unies kelen de willa ko Mali ni mercenaire be barake alors qu'à l'époque où y a mon black kana Mali kono kana ko nyenyini u bolo masa ka da tien dengelega où ya ira ko Mali ni munu be ka baraka nyongombulo risu ko luka jatemine la mercenaire ou te mais bi où you dala kan fale ko mercenaire ou de do bi ou ko Mali ne respecte pas les droits de l'homme bi ou la ka sanction be Malika bi o Mali kelen ko kalibe o français kelen ko katano Nations Unies la kato la sigi ko la maluya ma fonga tise ka kede mene Cheikh Marketa madala ma fonga tise ka kede mene Cheikh Marketa masiginae ma fonga tise ka kede ne Cheikh Marketa te nindaka ni be politique don ni ala yi son familial nyumana iba donc ni Mali est fin de que mouillé un coup médiatique, ça a bien réussi. Mais Mali tout a moudé que 600. Mali tout a moudé que 600. Mali quand il y a les Nations Unies là, donc moi il y a un message blanc comme machama où il y a koni Nations Unies maçon quand Mali a demandé exécuter, c'est-à-dire Mali a ira ko Francis Benaka. Ni Nations Unies maçon, mo chama ko gagné ko MINUSMA ka Bob Mali là. C'est vrai qu'on sait qu'il y a une solution, mais ça devient un peu
comme un chantage. Mali c'est qu'un MINUSMA, aga kuma la tigete, Mali tu ma MINUSMA mene ka bloqué ya. Ivoron ka sorasi mineni. Mali tu ma MINUSMA mene ka bloqué ya. Ka MINUSMA ka opération mene ka bloqué. Mali tu mokewa, Mali tu nyoke. Donc Mali c'est qu'un MINUSMA mene ka bloqué Mali kono. Na yu toro parce que fin sugu do be bara tagabolo do be ni ya ke. Abe comme ibe furu do kono. Ni tiens de quoi te muso fait ou bien muso de quoi te tiens fait tout ni jogo be jogo la ni a dame ne dro abe fara ka bo nyongola ali mo date do la ala tare taro do sina besra la ni mali o tama ni MINUSMA betali mo te bo attaque makalama Congolo makewa ou yesa hagam ke Congo est-ce que yo tlanche ke Mali ils ont fait plus de 20 ans de présence en RDC mais Congolo ou la clé MONUSCO atala la mabo attaque makalama kake ala maba kalama gouvernement fene idadi parce que gouvernement savait jamana donde wila kujo ka MONUSCO gain tala mo ni tola la de mais o wila kujo ko tangi ni MONUSCO mata mais depuis MONUSCO tala o ba talu ko kuma la est-ce que atlobe attaque do ke chokola tuni Congo wa atlobe ko do ke la Congo ma fait gouvernement malien gouvernement qui a aka Congo ako tout le mada Congo depuis afala ko ka MONUSCO genga ba Congo utlobe atako la tunia mo fram tumeke ou nyaba la tunia parce que ambe fengeleme ma fa ko famia terroriste nous au bout dogo mission onisiano de kofeka tienike mission de la paix ambe ko la paix mo beka fara mo beka bonekudina mais adumbe ko la paix Congolo ko kambe sade mais on te tout en tourner. Donc, ok là, mais pas fait gouvernement qui a quitté le rôle, un gouvernement. 6 ans, né à Ira. Comme nous comme une chocolat, Mali c'est qu'à fin d'ok. Ne pas un job pour faire. Job qu'a ambassadeur fait Mali kono. Jamana fait ambassadeur bien. Organisation internationale fait représentant bien. Ne pas un job fait. Job au coup bewele. Quand on a un document, nous avons un Mali qui a prévu, il faut sortir, j'arrive. Sors, j'arrive. Quand on a nous nous faisons B. Diplomatique fait B, Jamana Kono, comme de la CV600. Ambassadeur fait B, Jamana Kono, Mali Kono. Job beaucoup bewele. Jamana, Jamana, ambassadeur B, Kata Frafina, Kata Europe, Kata Amérique latine, Kata Chine, Russie, États-Unis. Ou bewele Mali kono ka preuve ni ka exemplaire di bema ou ekele flana ka yira oula qui vont poursuivre la France devant les juridictions compétentes parce que au barka ka bon ko ka Nations Unies là wallahi nini alache chacun sa beka miri chacun n'a qu'à réfléchir nous de faut oyer mon une solution abe ambolo une solution numo keita abina keita maro mo chama fene ka hakinae oni ato mafo ni solution ba bebolo ama ngini job ve job kaname ama ngini job ve job ki clodo anga kumala uka ambassadeur bewele ka preuve boka douma ka bantoni ka yiraoula que le Mali va porter plainte devant toutes les juridictions compétentes en la matière. Donc Mali c'est ka plainte posé yoromna juridiction mounube ni situation sous gérée Mali ka plainte posé Mali ka Nations Unies ka toué ni ka fanta kumai ni ka keita kumai na ujawa kumala mais ko ka France wele en sa qualité de membre permanent du Conseil de sécurité des Nations Unies, en sa qualité de détenteur du droit de veto, France c'est quand il veto bla faut que ta djiouli Mali teta sigini kuma kuna Nations Unies là mo foyer bi. Donc à déclaration à Bena à Nyena djien bebola kalama sanko Mali bika kodo kembala. Ça c'est la première étape que le Mali a réussi. Deuxième étape, Mali ka Nations Unies toy. Mali ka munike ka ambassadeur bewole, mais c'est ka kuma ka ne chin sabane ka ambassadeur bewole. Ka preuve boka yiraoula. Ka plainte posée devant les juridictions compétentes. France c'est mon mot. Parce que Nations Unies, tu as Mali accompagné. Moro Mangane,
a tigi a tun bɛ dɛsɛ ka wuli ka taama yɛrɛ a nana nɔgɔya mais fɛn dɔ bɛ yen médecine kɔnɔna la u b'a fɔ o ma ko rééducation n'i y'a ye an ka balontanna caman bɛ yen ni minnu sen karila n'u nana n'u sen nana kɛnɛya a bɛ fɔ ko ka rééducation kɛ donc rééducation bɛ kɛ normalement gɛlɛya bɛ Mali da la Mali commencera ka solution sɔrɔ Nations Unies de tun ka kan ka Mali accompagner mais n'o Nations Unies kelen wulila ka na sanction ta ka bɛn Mali kan mɔgɔ min kan ka rééducation kɛ sɔni o ka rééducation kɛ e nana problème wɛrɛ ta k'o da o ni kan u ka bana tɔ bɛ juguya wa u bɛ nɔgɔya sɔrɔ kɛnɛya la joona o de y'a to ne bɛ kuma kelen fɔ an ka autorité ye a ye ɲinɛ Nations Unies kɔ a ye ɲinɛ Nations Unies kɔ ni Mali kan ka fɛn o fɛn kɛ Mali yɛrɛ ka wuli k'i jɔ k'i cɛsiri k'o kɛ Mali ka Nations Unies ka bila kɛrɛfɛ n m'o fɔ k'o jɛya parce que tant que n'a b'an kɔnɔ k'an bɛ se ka ko Nations Unies bɛna an ka a filɛ nin ye parce que bɛɛ tun kan ka sigi ko nin ko bɛ kɛ depuis Aliyu ni nana yan k'ale nana Mali la ale nana ye Mali nin bɛ yan nin bɛ yan nin bɛ yan nin bɛ yan mais a cɛ ma wuli ka taa an ka kaso la ka taa lajɛ qui sont les détenus qui sont en prison a cɛ ma wuli ka taa Nations Unies la à New York k'a la ɲini k'a dɔn ko Nations Unies tu es déclaration de que par rapport à la situation des 49 soldats ivoiriens mais ta ka taa n tɛgɛ da tiɲɛ kan au lieu de ça a cɛkɔrɔba mɔgɔ lankolon a ye nkalon tigɛ ko Mali di ko fili bɔra Mali de fan fɛ depuis les Nations Unies ko Mali nɔ de don donc Côte d'Ivoire mun ye contrat signé avec une société privée Côte d'Ivoire nɔ tɛ Côte d'Ivoire mun y'a ɲini ko ka NSE accordé ye mais depuis 2019 Côte d'Ivoire ma deli ka NSE canal utilisé mais il y a eu plus de 7 rotations cɛkɔrɔba lankolon qui dit qu'il connaît le droit a m'o ɲɛɲini k'o faamuya. Alors, ça fait rire. Ça fait rire. Donc, Albi, amé, hanina nga autorité au fait. Au coup, tchesri, anga solution sur nous. Fenna. Solution, c'est que sur là. Nous avons une solution dit. Depuis que ma chama menga solution dit là, mais c'est la solution qu'elle est. Bon, Batili est en ligne. C'est Mohamed Batili. Vous pouvez rentrer et puis vous voyez celui qui a mis le comment on appelle ça l'adresse qui est là. Vous pouvez rentrer en contact avec lui et puis lui demander prendre son numéro WhatsApp. Batili, il faut mettre ton numéro WhatsApp. Comme ça, les gens vont prendre ton numéro WhatsApp. Si Daniel, tu es en ligne, toi aussi, tu mets ton numéro WhatsApp. Comme ça, vous envoyez les messages aux deux là. Hein? Même, il n'y a pas de problème, vous pouvez m'envoyer, je vais recevoir, mais vous pouvez aussi leur envoyer et puis eux vont vous mettre directement sur les différents groupes. On en a 2 officiellement, WhatsApp et puis Telegram. Un groupe WhatsApp, un groupe Telegram. Il n'y a pas 2. Hein? Voilà. Alors donc voilà un peu la solution. Et revenons, cette Malika situation, à ma bonne, Odiato Francis Willa kata Fena, Francis Willa kata Algérie. Français tout le monde a Algérie depuis que jamais Algérie présente maçon. Le président algérien n'avait pas encore accepté de recevoir Macron. Mais tout à coup, subitement, brusquement, il a accepté de recevoir Macron. Macron Tala. Il y a le ministre algérien des Affaires étrangères, Diop y a invité, il doit venir. Donc Macron Bolay, Diop y a invité Kakana Malien, Algérien ministre des Affaires étrangères. Donc Mali fait une version dit. Macron Tala Algérie. Mali anga job ba a fini a Algérie ministre des Affaires étrangères a invité donc il doit venir au Mali mais il doit venir au Mali pour que se comment donc c'est ça Macron tala Algérie nous le font Jakma a te jo aka fuaria la ko nyine kan kindala a tala Algérie ay na kan chama fo ay Turquie dogoya ay Chine dogoya ay Russie dogoya. Mais est-ce que le Marobala Nya et deux messages bi gazi yerna jusqu'à 5 000 €. Tu as tout boulot. Ou t'as gazi en Algérie fait. Mais Mali et Algérie be frontière là.
gazi yera Mali la, uranium yera Mali la, lithium yera Mali la, pétrole yera Mali la, fenchama yera Mali la. Donc Mali ni Algérie bassin dans le pays à Fanimba de do, Kabakoko de do. Donc nous ni Algérie benala, Algérie ka se ka pression da anka. Quand ni Algérie to nyongambolo donc ka ke chugo bela accord d'Alger ni ka se ka appliquer. Ni accord d'Alger appliqué là en intégralité. Mali yoro do be gele abina soro law parce que yoro ubina foko ko autonomie di. No autonomie di la Mali da de roté. Odi ato anga premier ministre Choguel Koko ti se ka ke. Mali kanga fara yorom na Mali te fara partagez je vous en prie. Mali te fara. Il n'y aura pas de scission, il n'y aura pas de division. Mais Union européenne, France, Espagne, Italie, Angleterre, Portugal, nous nous perdons de tout ngoko ka kay chogo bela ko ka Mali nord ko ka atige comme Soudan tige la chogo mina. Atera Algérie amata wa foi wala la Algérie pression se ka dam Mali ka chogo mina ka accord d'Alger appliqué. Parce que anga nyemogo ya ira ko accord tel que constitué, l'accord tel que rédigé, l'accord tel que écrit, Mali tisse ka appliqué. Mali tisse ka appliqué, Mali tout n'a appliqué. Mo chama ko bi ko Mali ka wuli ko ka Kidal attaqué. Asimi bi se ka ordre di bi. Neni ala chabita fo yoro ko tlebe bi. Billahi. Rebelle fa be Kidal a bébé neutralisé. Mais c'est sans qu'a faut conséquences balade. Au cours de quoi Asimi ordre dit Koka ayere ka jamana don faga. Ale kanga munu protéger, ale re ordre du kokolo faga. Ngante rebelle made victime collatérale be. Emenela ka molbalia rebelle be molbalia fa la Kidal atim Kidal kele a gelaro e mundi. Ou kelme kuka kan ou kelme kuka bazo ou ka centre d'information de ou de blabla yorola niko kibu attaqué dommage collatéral be bonyen. Mogoba civil chama de bina faga. Comme Ukrainiens ont tué quelqu'un comme na Russie au bolo. Ou kenbe ku gere école sou la, hôpital ou la, ani sugu la. Donc niko kibe ou attaquer chugo de la. Civil chama ni metwa la. Donc asimi beka avec nyo fo dongo abaka faire tigani jatiminel. Négociation bina damine. Na udia uka alaka famille nyuma hakili uko ta sebela ko hakili jagabo kafe na udia parce que amana ka chogo tôt ou tard le Mali va forcément l'armée malienne va entrer à Kidal et prendre possession de l'ensemble du territoire de Kidal. On va former ko azawad aman sendaka awazawad ko kumate foyo mulubali akanbe c'est medaka a moyen me Mali bolo a sebe Mali bolo mais a barakanga kani hakilina de ateke kunfe Malien chama dusu funun de do MNLA koro mais ni kubita MNLA ma ibina chieni ba de do Malikum. Croyant tu détruis le MNLA, tu risques de tuer une grande partie de la population de Kidal. Donc odia to jatimine be ka ke a intervention ateka ka ke green ko ateka ka ke ni fendoy. Ame hakili signo eroy. Sebe Mali ka ko keo. Donc Franci aba ngina de ko Algérie ka ke chukobela ka pression dans Malika. Mais Dieu merci nya kuma fo Gandika plateau ka radio somi wole kuno je crois kuno akuna sini hakilita la kuna sini nya kuma fenen fotoni. Anga autorité familiale ou ye fin wole. Ou ya une job fait ko job ka Algérie ministre des affaires étrangères. Algérie ma ñini kabina de ango yoroni famia Mali de ya ñini Algérie fe ko Algérie kana donc ni Algérie nana France tala kumao preuve me Mali bolo aba ngana ka preuve na yira Algérie la de ya a preuve na yira Algérie ministre des affaires étrangères la abe yira la on fene ka bara ni ne mo chama tse ko famia on be kuma pour qu'un autorité ka familialité pour qu'un autorité ka boku ka baraka utake keita kama utake bubu kama utake amara sila kama mobaka jamana de kama ani olure mu dala kam di jamana ma anyanga baraka on ferait mettons son ga information de fili anga vidéo du koro gouvernement mutlubana
bo fara o ka hagina ka barakene niya ye che wele la ma wele ganzan preuve de bina yira la France tera mu fo aw fay a preuve on a preuve fleni 600 France ni Mali tien be joni bolo ka bantuni accord d'Alger en meka bara chama de kenaka mais yoro do de be non ça c'est aw Algérien abe ben aw mawa conflit Algérie wa crise te Algérie wa Algérie ma ka frontière be militarisé wa muna ngo rébellion to be Algérie on fait Algérie on sono ko Algérie ka tike fly wa Algérie sona ma wa muna Algérie bina nyini Mali fe ko ka Mali tike fly e ma son ko fem ka ke e la muna bina fo isigi ko ka ko la ko ka son ko o bo ke muna Maroc rébellion te Maroc wa Maroc tike la wa Maroc ma tike rébellion te Tunisie wa atike la wa ma tike rébellion tu te Libye wa Kadhafi tile la akela wa amake donc rébellion ni beni jamana arab jamana afrafi arab jamana be rébellion ke la bela uluma somu mamuna Mali be soma rébellion ma ke Côte d'Ivoire rébellion ke la Côte d'Ivoire dans le Guébier John Deya Anoya Babili Dambélé un très grand politicien ivoirien et où faut être là où you mine ko maté ka bouteli ni fagali dawgan où faut être là où fagala Béditlé de la Akele Noyala grâce à Babili Dambélé. Gagnoa, les BT. Nia et Béto ni Baolo te ben Côte d'Ivoire, c'est à cause de ça. Le Guébier, ou l'autre Côte d'Ivoire ticket. Donc, rébellion est à quelle Djamana Bella. Mais Mouna Djamana to ou ta giro sagola. Comme Mali ta gira sagola. Pourquoi? Djamana to comme ça n'est Mali idéal. Donc, Mali affaibli là. En bas de mamso donné ni nga kuma de la kunu. Quand on mobile pour la message ici, à quoi qu'est-ce que maman famille? Moi, à quoi depuis ni manga fait kakake, à la kakina la Moussa Traoré pour la kakuma. Et fait kanga kuma lukuma la. Comme ama Alpha Oumar Konaré, cliquer à ma boque idamrana, alors qu'en réalité, problème mais à Djoubé à l'aide. Au lieu de Mali armée démantelée. Donc, effectivement, mon chamaïka kuma observation nyongonake. Ngombe ni ala sonama atoanga akili jakabo président koro de do. Aye fin do de ke Malibo o gelea konobi. Au lieu de flamme de la paix ke kanga marfa jini, kanga cheru démonté, kanga avion ferré, kanga avion démonté, au lieu à quel lieu mandat de kono. Mais où il y a quelqu'un où il y a objectif et atteint, lui-même il doit se poser la question en tant qu'ancien président, malien de dos, historien de dos. Où il y a baram ke malla, ou quoi si gajati mineke. A nafabi malika wa ou bien avec Guélia de la Simalima. Alpha Oumar Konaré et son gouvernement, ils doivent se poser cette question. Ani cadre politicien, mounube n'aganakan fo dongodo. Où y est Mali la position là, aye here la se Mali ma wa aye Guélia la se Mali ma parce que nous le tout Mali armée démantelée. Moulbala kambe emenela da atntekeo. Au lieu de Mali affaibli militairement. Et les rebelles ont pu prendre l'ascension sur le pouvoir central à Bamako. Aya Sanogo Bolo de la mais malheureusement intention tout cas mais Djogo tout magne. On en a filé de Tarabolo là. Ame asimi fou ka asimina djenyon be fou. Albi ame do ke ala ka premier ministre ala ka nani noya Keita ba fo ka djeya. Le premier ministre n'a pas peur de le dire. Il ne se porte pas bien. Sinon, s'il se portait bien, il serait en train de travailler à la primature. S'il se portait bien, un premier ministre intérimaire ne serait pas nommé. Maintenant, Moro de Toumakouma la Koka a évacué. Bon, ça c'est Tiendoa, Galondoa, ça c'est, il appartient au gouvernement. Après peut-être avis de ses médecins de savoir si c'est utile ou pas. Mais dans tous les cas, si le gouvernement n'a pas communiqué là-dessus, le gouvernement communique très peu sur beaucoup de choses. Donc nous avons communiqué sur Geltakan. Keita Mago Dengeletolo, je l'ai dit, je n'ai pas à ce niveau-là, je n'ai pas de compte à demander. Je n'ai pas à dire pourquoi le gouvernement ne communique au fond, mais mobile John Mengadala,
Moro temetola nyabe mobile là. Dom ni mobilité. Ou ba fo ah mobilité me keita ka souda là de. Mobilité ou bien mobilité tiena ou bien à voyager là de. Ou bien c'est une. Mounou be ka foko keita devait pas dire que mais c'est une ou c'est deux choses parce que dans tuti donc dongo nya tuti mais manda marala. À cause où le premier ministre est malade ou le premier ministre a été viré dans de haut fort. Ou bien le premier ministre est malade ou il a été démis de ses fonctions. Dans le faux. Mais moi, je n'irai pas jusqu'à dire ça. Parce qu'un premier ministre qui ne peut pas travailler, qui est dans une situation de ce qu'on appelle indisponibilité, il a été tout simplement remplacé provisoirement, temporairement, par quelqu'un d'autre. Mobili be bolega mobili be dala. Mo nyete ga mobili la tourni. Soit il est mobili ferré, soit mobili be garage là. Soit il mobili il voyage là ni mobili. Mais où il y avait là. Donc, il m'a voyagé l'immobilier. Ou bien, il y a mobile moune bala. Il y a la garage là, ou bien, dans des voyages là, ou bien, moune bé. Ou bien, il y a l'ité gawa, ou bien. Donc, moi, il y a un premier ministre de Dongo, à bureau là. N'a te domina. Moi, mais la spéculation, on ne peut pas contrôler. Moi, je ne sais pas beaucoup, mais moi, dada tout. Surtout les réseaux. Baby, ça vous faut. Et puis, c'est qu'à John Baliko, les gens vont parler. Donc, en temps émis, l'ONU a été criminel, je le dis. ONU a miré son sanction d'autres. Ou tu me sais qu'à traîner des sanctions, ou tu me sais qu'à repousser, mais mon a repoussé. Ça vise un objectif, affaiblir le Mali, empêcher le Mali de continuer avec la plainte contre la France. Mais Mali, c'est toujours, je le dis, le Mali, il y a plusieurs voies et solutions qui se présentent au Mali. Le Mali peut agir. Mali peut c'est qu'à France, il a mal à monter au Israël. Il y a une solution proposée à Obéame. Ahmed Daoudeke, un premier ministre, à Farmandala, qui est à Bessigakana, Farikadala, en Bayaka bureau là. Natitala bureau là, na mangene, à Bakaso, Natrakaso domina, à Befoyoko premier ministre, à l'hôpital à la Bla, Tarakaso. Mais l'hôpital était mon repos et comme il a reposé, ah de là que Dieu capital est reposé au hôpital là. Ni bien reposé qu'à soconole, ni tika soconole, ni bien hôpital là, c'est que tu es sous observation. Et quand tu es sous observation, ça veut dire que fin de rébé ou bien tu as terminé pendant ce temps, traitement d'obé ou bidima. Ou n'est qu'à haminatae, ou n'est qu'à jatimine, ou n'est qu'à familier. Au déato, il y a un premier ministre intérimaire. Au déato, l'ONU a été criminel. Donc, pour moi, Albi, la seule solution, on a deux ok, on a un premier ministre, parce que tiens qu'elle est là-bas. Tiens qu'elle est là-bas. Bon, mais c'est un peu quand nous avons un débat fait, alhamdoulilah, débat d'Abbé, je suis prêt à relever n'importe quel débat au monde, même que ce soit politique ou pas. Parce qu'il y a des petites questions. Et bien, moi, je dis toujours, donc, Allah premier ministre, il y a bien, mais Allah dit là, le gouvernement fédéral, Allah, son saballa, Allah, son barkala, Allah, ou demain, ou kaseka, jamana, ni kabo, gelen, kono. Anga dobe président, anga dobe premier ministre, noé maïgay, anga dobe Diop, anga dobe Sadio, ou bella jene, anga dobe bay. Allah coup demain, albisa ala kanani hakina nyumai. Alors, amasi ka vidéo mla bankuno, ni a vidéo toy. Donc, ce soir, si Dieu le veut, mes sujets pour aborder. Merci à vous. N'oubliez pas, hein, le groupe WhatsApp, il est créé, le groupe Telegram, il est créé. Donc, abonnez-vous massivement. Parce que quand on va commencer, vous allez rater beaucoup de choses. Pour ne pas qu'il y ait un fin de parce que nous avons des antna siga donna le groupe nous amina bara chama ke antno kaya amina mo chama parce que nanya damna wala bina na famaroy donc à partager akana nyina fenen kata ore inscrit page ka parce que amina yela ma page ka teme na yela ma page ka donc abeno ya ala ka beso famille nyana